den tiɲɛnen. Wuli joona ye Maimuna tana ye, wa a ba fɛnɛ tɛ gɛlɛmaf'a ye. Don o don, ba Kaja bɛ soli ka wuli. Fajiri kaɲɛ fɔlɔ t'a sɔrɔ dalen tuma si. Nɛnɛ, tilema ni samiya bɛɛ dama ka kan o la. Ba Kaja mana i ko ka seli, a bɛ baara kɔrɔ cɛ fo tilebin. Ni Maimuna tulo donna o furanikɛ kan na yɔrɔ min, a bɛ birifini bunbun a yɛrɛ la, ka gɔrɔntɔli daminɛ. Ba Kaja b'i tentelema k'a lajɛ fɔlɔ fɛ, ka yɛlɛmisɛnnin kɛ ka tɛmɛ ni ca ye. Maimuna sagola tuma mana se, a bɛ wuli k'i sɛnsɛn ka se daɲɛkun na, k'i lasama ɲorotototo, k'i sɛmɛ kogo la, ka halo dadon. Ba Kaja munumunutɔ mana a y'o la, o b'i kanto, i wulila sa wa, Mayi? Mayi tɛ bɔ a nɔ na sango ka sɛgɛ fili a ba la. O kɔnɔganbaatɔ b'i madon a la k'a ɲininka ɲininkali banbali. Mayi, i tɛ kuma ne fɛ wa? A kɛra di sa lagare? Bita ye kɛlɛ ye wa? E ka sabali sa, n b'a tɔgɔma. Taa i ko, i kana dumuni kɛ. N ye daraka dumuni dilan i ye bi. O la, Maimuna b'i kanto, ni kɔrɔlen don, ne t'o fɛ. N tɛ seri fɛ sango dɛgɛ. Ni kɔrɔlen don, ne t'o fɛ. N tɛ seri fɛ sango dɛgɛ. Olu bɛ mɔgɔ kɔnɔ funu. N bɛ sɛfan jirannen ni kafe ni mburu de fɛ. Ni nin fɔlenw bɛ bɔ tigiɲɛso kɔnɔ, u bɛ bɔ yen. N'o tɛ, sigi tɛ Ba Kaja ye, jɔ t'a ye. O bɛ fugadigi daminɛ kulukulu gaso ni sokɔnɔɲɛ ni ɲɔgɔn cɛ. N'a fɔ ni sɔngɔminɛnaw bɛ mɔgɔ min ka bulonda la, ni kow ye ɲɛ sɔrɔ tuma min, Maimuna b'a sin ji ma k'a ɲɛ ko, ka na i su dumuni kan. Hali a tɛ se k'a nun cɛ bilen. Ba Kaja yɛrɛ b'i sigi a kɛrɛfɛ ka suma fifa fo k'o suma. Ni Maimuna tilala pewu, tɛgɛkoji, miniji ni safunɛ kasa duman b'a sɔrɔ a sigiyɔrɔ la. A falen bɛ dɔnkili da dɔn, k'a wuli ka bulonda sɛgɛrɛ. Ba Kaja bɛ sɔrɔ ka nin fasa in diya a kun. O jaso sunguru jaso ba tana. Maimuna tora nin de la fo ka na tiɲɛ pɔrɔkɔtɔ. A ma lakɔli ɲɛ sanko sokɔnɔbaara. A laban nana kɛ doni ye a somɔgɔw bolo. Denkɛ fara denmuso kan. Nin si latiɲɛni man ɲi. An ye nin kɔrɔfɔmɛnta in bɔ bamanankan kalanden ka gafe san 3nan kɔnɔ. Les classiques africains, les classiques maliens. Mɔgɔ min y'a kalan o ye, o y'a balimakɛ n'aw denkɛ